a kunnafoniw na kumaba mu an bɛna mun ka bɛnɛgɛmɔ bi Abu Safinɛ Jara k'a lase malidenw ma o la fɔlɔfɔlɔ ye fɛn jumɛn Abu mun ye référendum ye référendum no o ko fɔra a bɛ an ka constitution kura an ka sariya sunba kura mun ni a baara bɛ sen na siga t'a la ko kumana colonel Hashim Koyita Abu Safinɛ Jara ko mun ye an tɛ a banna an tɛ an banna ale ye jɛrɛjɛkulu min ye o ma dogo malidenw na ko o dɔ bɛ ka labɛn Hashim kama wa ɲininkali to min a sigira Abu Safinɛ Jara n'o fana bɔra yen nin tɛ kibaruya duman ye dɛ mun ye jatigɛ walekɛbaw u surutula mun ye kɛnpara o mara kɔnɔ kɛnparana na o fɔra a bɛ mun ye san mara a b'o kofɔ Abu a kɛra sababu ye mun ye an ka gendarmew kɛlen o tora a la mun ye o kɛra mun ye kɛnparana ale mara kɔnɔna la an n'o lase Abu Safinɛ Jara hali bi mun ye to sira an b'a sɛbɛkɔrɔ gan affaire mun bɛ nin waati na n'a a bɛ chinois kan chinois n'u nana Buguni mara kɔnɔna la k'a yira k'a fɔ k'u bɛ ka sanu ko o bɔ ka sɔrɔ mun ye sariya sɛbɛn ko o t'u bolo Abu fasirikɛba y'a yira k'a fɔ ko ministre mun bɛ yen n'o bɛ environnement kunna ko o kumana k'a bɛ bolila fɛn jumɛn de ɲɛ Abu Safinɛ Jara an n'o kunnafoni k'o bɛnɛgɛma k'o lase Abu Safinɛ Jara n'o fana bɔra yen an na an sarada koyi mun ye an bɛ don mun ye an ka kalansow kɔnɔna la Abu ko an ka kalanso bilama Abu a bɛ ni kana kɛ kabako ye kunnafoni kɔni bɛ yan an n'o o sɛlɛ Abu Safinɛ Jara mun ye zonba kulo ye an bɛ don min na ko bi u kɛlen bɛ k'u ɲɛsin mun ye énergie ka minɛn dɔw ma Abu an b'a fɔ fɛn minnu ma ko kabulu an bɛ don min na ko bi zonba kulo minnu b'u ɲɛsin o baara in ma siga t'a la kuma kɛlen don a kan dɛ Abu an n'an da don a la Abu n'o fana bɔra yen i bɛna ye k'a fɔ ko mun ye an ka ministre mun bɛ yen n'o de bɛ colonel Ablaye Mayiga ko fɔ Abu kalata ko o ko kalifalen don ale la ko n'o ani parti politique ye ɲɔgɔn ye kunnafoni mun n'o bɔra o kɔnɔ an n'o bɛnɛgɛma kosɛbɛ k'o lase limanaw ma Abu Safinɛ Jara n'o fana bɔra yen dɔgɔkun tɛmɛnen dɔgɔkun daminɛ na an y'a yira k'a fɔ ko min ye cercle de Kangaba i bɛna ye k'a fɔ ko min ye dugu fila bɛ yen n'o bɛ Danga ani Tɔnbɔla kofɔ Abu olu karila ɲɔgɔn na a ma kɛ basi ye basi min na a n'a dɛsɛna maa 13 o ni tora a la maa 46 Abu ko o banana gɛlɛya yɛrɛ sɔrɔla mun ye sanubɔ ko dɔ de kan o kunnafoni bɛ an n'o bɛnɛgɛma k'o lase Abu Safinɛ Jara n'o fana bɔra yen a fɔ tare an bɛ na mun ye jamana minnu bɛ farafinna tilebiyanfan na bi ko Mali Abu ko ni ko puissance militaire ko Mali ko an bɛna jɔyɔrɔ 4nan na an bɛ don min na ko bi Mali puissance militaire jɔyɔrɔ 4nan diɲɛ bɛɛ wa farafinna kɛ espace CEDEAO olu ye 4 place anw ye fɔlɔ de ye yen jate in kɛcogo ma ɲɛ bolo est-ce que a ɲɛna a ma ɲɛ bolo u ka segin a kan u bɛ tila ka segin a kan n'o tɛ an bɛ don min na ko bi anw ye fɔlɔ de ye non u ye jate kɔrɔ de ta a banna nin waati laban in na n'i y'an ka jate minɛ a ɲɛ 40 ma anw ye fɔlɔ ye an ka jamana faama yɛrɛ n'an ma kɛ fɔlɔ an ye 2nan ye ko min ye bagabagali tɛ dɛ ayi wa an tɛ ka maga bagabagali a minɛnw bɛ a cɛden bɛ minɛn b'an bolo kojugu cɛdenw b'an bolo bi anw ka Mali an tɛ ka maa si bagabaga ayi fiyewu kosɛbɛ a b'an bolo de n'a t'an bolo an t'a fɔ an t'a fɔ dɛ Abu Safinɛ Jara n'o fana bɔra yen an n'an sɛlɛ ka don agence nationale de développement des biocarburants damosonya kumala n'an k'a ma ko ANABU Abu Safinɛ Jara ko mun ye baara kɔrɔ mun n'o tun bɛ ka kɛ yen dunko jugu mun n'o tun bɛ ka kɛ yen u tun bɛ mafia réseau mun na k'o kumana ko dɔnsen ko a yɛlɛmana wa ɲininkali to min a bɛ sigi Abu Safinɛ Jara nin ye kunnafoniw la kumabaw ye n'o fana bɔra ye Bajɛnɛ ale ni Banɛgɛ mɔ Abu Safinɛ Jara ka taa da mun ye commissariat mun n'o bɛ AC 2000 o kɔnɔ i bɛna ye k'a fɔ ko Zuma kule dɔ fana bɛ yen ale ka baara tun tɛ dɔwɛrɛ ye ka maanifin k'u ka moto ko a minɛw la mun ye commissariat de l'AC 2000 la ne a commissaire ye Wasa Keyita Mande Masa Gawusu balimamuso siga t'a la a ye tɛgɛ ta ka da o kan k'a Keyita kosɛbɛ o kunnafoni bɛ yan Abu Safinɛ Jara an n'o lase nin ye kunnafoni la kumabaw ye ne waati kɔni n'a y'an labɔ siga t'a la an bɛ nin bɛɛ lajɛlen ka bɛnɛgɛmɔ k'a lase limanaw ma bi jamana kɔnɔ ani ka taa bila mun ye jamana kɔ kan Nura FM Abu an ka wele sira sanga nin waati bɛɛ lajɛlen na an y'o de fɔ 76 33 43 03 nin tɛ kunnafoni la kumabaw ye an tɛ taa ayi Gawusu fan fɛ Jata an ka taa fan fɛ teliya bele ɲɛsa big bâtiment ɲɛmaaba n'o ko fɔra a bɛɛ entrepreneur farala ɲɔgɔn kan ka jɛrɛjɛkulu ba mun sigi sen kan n'an k'a ma ko Eremu Abu i bɛna ye k'a fɔ ko a kalifalen don maa la maa mun ni maliden don Abu Kayika don Ibrahima Tunkara Abu Safinɛ Jara maa dɔw bɛ yen a ka diya olu bɛ taa tunga la wa tunga yɛrɛ fɛnɛ a bɛ taa dɔw la i bɛna ye k'a fɔ Ibrahima Tunkara siga t'a la ale kɔni taara tunga la Abu Safinɛ Jara a y'a ɲɛ faso kɔnɔ Abu Safinɛ Jara k'a ɲɛ nansaraw fɛnɛ ye siga t'a la dɛ a ka entreprise belebele Big Bâtiment n y'o de f'i ɲɛna Dagabana so hali ni mago bɛ so carton na
kari k'a bila valise kɔnɔ Abu Safinɛ Jara kana jɔ k'a d'i ma ta ka bɔ n'a ye France a banna kana turu Mali la yan a banna dɛ King Bâtiment a banna Ibrahima Tunkara a n'a ka jɛrɛjakulu foli bɛ las'u ma n'Ala sɔnna Abu Sirisen Tama an bɛ taa o ka dabɔ ne bɛ n bolo n b'a kari ka don teliya la soit de Bamako Bamakɔ wula an bɛ bɔ ni a ye sɛbɛnnikɛbaa tɔgɔ de Maïmouna Doumbia Fakoli mun ye Fakoli a kumara a ko di a ko référendum constitutionnel Abu Safinɛ Jara n'o o ko fɔra an ka jamana sarasunba o yɛlɛmali baara minnu o bɛ sen na o kurakuraya baara minnu o bɛ sen na mun ye Maïmouna Doumbia ke a ko colonel Hashim Koita ko kuma n'an bɛ don min na ko bi ko wulikajɔ bɛ sen na ka na ni an tɛ baana wɛrɛ ye senkan wa an tɛ a banna Abu Safinɛ Jara ale ye jɛrɛjakulu min ye o ma dogo malidenw na ko o wulikajɔ wɛrɛ ko o bɛ sen na wa Maïmouna Doumbia a y'a jira k'a fɔ ko ministre d'État ministre mun n'o bɛ administration territoriale kunna et de la décentralisation porte-parole du gouvernement n'o ko fɔra a tɛ je répète a t'ale kɔfɛ wa colonel Ablaye Maïga Abu mun ye kunun n'o bɛnna alamisa don ma janvier kalo tile 12 i bɛna ye k'a fɔ ko dankɔrɔba in colonel Ablaye Maïga a ye wele bila mun ye parti politique ma wele kun tɛ dɔwɛrɛ ye a ka jɛ u ka na u ka barolasigi kɛ mun ye révision constitutionnelle kura mun ni a baara bɛ sen na ko ninnu bɛ se ka sigi sen kan cogo min na jalaki mun n'o b'u bolo Abu Safinɛ Jara u k'u sigi ka marasi k'a baturu u ni ɲɔgɔn cɛ walasa mun ye constitution kura in ye a baara ko a bɛ se ka kɛ cogo min na sɛbɛnnikɛla ko a ko i bɛna ye k'a fɔ ninnu ka ɲɔgɔn ye kɔnɔna la Abu Safinɛ Jara e ko ninnu ka ɲɔgɔn ye ko a bɛ na nɔbɔ ko la wa o sabu kɛ mun ye parti politique caman bɛ bi olu kɛlen bɛ ka muruti fari ni k'a sɛbɛkɔrɔ boloda ka ɲɛsin mun ye constitution kura mun n'o baaraw n'o o ka sigi sen kan o de kun kɔnɔna la mun ye Maïmouna Doumbia ye a y'a jira k'a fɔ ko mun ye an ka ministre mun bɛ n'o bɛ administration territoriale kunna n'o ko fɔra a colonel Ablaye Maïga ani parti politique maaw a ka ja ka taa fara mun ye société civile maaw kan u ka nin ɲɔgɔn ye e ko nafa o bɛna ye a la wa Maïmouna Doumbia ko ɲininkali ko a to min ko a kan ka sigi Maïmouna Doumbia a y'a jira k'a fɔ ko a dogolen tɛ maa si la ko mun ye constitutionnel kura mun ni a baara bɛ sen na baara in bɛɛ lajɛlen kan ka kɛ ka ban ka bɛn mun ye marisi o daminɛ ma wa mun ye kalata baaraw ko o bɛ tiimɛ nka an bɛ don min na ko bi Abu i bɛna ye k'a fɔ ko mun ye parti politique caman bɛ yen olu kɛlen bɛ ka muruti kɔni k'a fari k'a sɛbɛkɔrɔ bolo da ka ɲɛsin mun ye constitution kura mun o baara bɛ sen kan o partiw la i bɛna ye k'a fɔ ko mun ye jɛrɛjakulu minnu faralen no ɲɔgɔn kan ka kɛ jɛrɛjakuluba ye n'an k'a ma ko mouvement jigiya kura alliance jigiya kura Abu Safinɛ Jara o la i bɛna ye k'a fɔ ko maa dɔ bɛ o bɛ kodɛmu ko fɔ kodɛmu o bɔ o parti la kodɛmu ka maa dɔ bɛ yen n'an k'a ma ko Alassane Aba ale ye kodɛmu o secrétaire général ye Abu ale y'a jira k'a fɔ ko mun an ka jamana marabagaw bɛ fɛ ka fɛɛrɛ ni dabali min k'o sigi sen kan fɛɛrɛ mun na a bɛ fɛ ka constitution kura nun k'o sigi sen kan olu fɛla ko tɛ bi ko olu fɛla ko kɔni ko o tɛ sini ko waati min yɛrɛ n'o dilen d'u ma Abu Safinɛ Jara ko o waati kɔni k'u tɛ se k'a fɔ k'u bɛna nin baara ninnu kɛ ka bɛn o waati ma Abu Safinɛ Jara mun ye Alassane Aba ne kodɛmu o secrétaire général don a y'a jira k'a fɔ ko hali waati yɛrɛ tɛmɛnen kɔfɛ ka bɔ yen Abu ko sariya yɛrɛ kɔni tɛ an ka jamana marabagaw k'u danganiya sariya mun o b'a jira k'a fɔ ko mun ye constitution kura k'u ko o baara k'o sigi sen kan ko sariya t'u bolo mun ye Aba ale kɔni ye nin kɔrɔfɔ ni ka sɛbɛkɔrɔ sɛlɛ ale y'a jira k'a fɔ n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko mun ye constitution kura ko o baara bɛ sigi sen kan constitution kura mun n'o bɛ sen kan an bɛ don min na ko bi ko kuma kelen don o kɔnɔ k'a fɔ ko mun ye constitution kura n'o ma ɲɛ k'a fɔ ko o baaraw bɛ kɛ o baaraw kan ka tɛmɛ sira minnu fɛ i bɛna ye k'a fɔ ko mun ye constitution kura ko o kumalen don o bɛɛ lajɛlen kan Abu Safinɛ Jara o ye fɛn jumɛn i bɛna ye k'a fɔ ko maa mun n'o bɛ se ka an ka constitution ni ka a lakuraya k'o ka kɛ président ye président mun ye jamana kɔnɔdenw y'a ta Abu Safinɛ Jara ani o ka kɛ wasadenw ye wasaden minnu bɛ a ka ja ni jamana kɔnɔdenw y'u bolo k'o tinge wasaden minnu na k'olu de bɛ se ka fɛɛrɛ ni dabali kɛ ka constitution kura ni k'a baara k'o sigi sen kan o de hukumu kɔnɔna la mun ye mouvement jigiya kura kodɛmu ale secrétaire général Alassane Aba ko nin ko in t'olu fɛla ko ye bi olu to olu fɛla ko ye sini sɛbɛnnikɛla ko a ko i bɛna ye k'a fɔ ko o fana tɛmɛnen kɔfɛ ka bɔ yen Abu Safinɛ Jara i bɛna ye k'a fɔ ko mun ye jɛrɛjakulu mun bɛ yen n'o parti politique don n'an k'a ma ko PS yelen kura n'o o ɲɛmaa ye Amadu Koyita i bɛna ye k'a fɔ ko ale fana ye cadre ale y'o disiba ye ale fana y'a jira k'a fɔ an bɛ don min na comme bi Abu Safinɛ Jara n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko mun ye sariya bɛ ta an ka jamana in kɔnɔ baara bɛ kɛ an ka jamana in kɔnɔ f'a ka kɛ baara ye baara mun ne fasodenw ka nafa ko o bɛ sɔrɔ a kɔnɔna la baara mun ne fasoden bɛɛ lajɛlen bɛ sigi ka marasi k'a baturu u ni ɲɔgɔn cɛ ko o de kan ka kɛ walasa mun ye a baara ka sigi sen kan Amadu Koyita ale y'a jira k'a fɔ an bɛ don min na comme bi mun ye PS yelen kura olu hakilinata tɛ dɔwɛrɛ koyi ko yɛlɛmaliw bɛ se ka kɛ mun n'an ko an bɛ fɛ ka yɛlɛmali kɛ sira dɔw fɛ Abu Safinɛ Jara ko olu bɛ se ka kɛ
nango conscience kura yin ko anga sera do yelema Abu Safna jara ko o bara ko o besika ke nga ame dom na kon bi ka fa ko mi conscience kura ere ko o sigi sega ko to lu fala ko ye bi ko o to olu fala ko sini sebaningala no de be maimuna dumya ko fo ayira ka fa ko mu ye parti mu be nanka ma PSC yelen kura o nyama ba no de be Amadou Koita ko fo ale fana o kro fo ko shele olu ma ba abada de ko yele mali do ko o tike Abu Safna jira olu ma ba abada ko sera do ko tu yele ma nga mu ye conscience kura ka korole yera bla pe o krefe ka fa ko abena kura baro du ko ke ha Abu Safna jira ko ye fenya ko o to olu fala ko ye sebaningala ko an woni me do mu ne kon bi Abu Safna jira bara ko ni agelan no ko sobe sabu ka jere da kulu munu farlen fila nyonga ne nango kadru abu olu keleme ka murti ka sebe ko bulu da ka nyeshi munyo ni conscience prima olu ka lani te dore ko anga ta tele hrela munye kalata obisika ka tumna sebaningala ko ako o fana bolen ka fuka bebe na ka fuko jere da kulu mumbe no be imam Mamoudi ko ka alela fasa nanga ma coordination des mouvements association et sympathisants de l'imam diko da motion ko nanga ma ko semaji Abu Safna jira olu fana murti fari ka bulu da ibena ka fuko olu mata ministry Ablaye Maïga kata ka wole ko ni kata ajabi ko mu ye semashi no be imam Mamoudi ko ala fasa to en ko fo olu ya ka fo mamunu be ka fanga marame dom na kombi ko sera fo tu bolo sera mu no bu dangani ya ka conscience pro ni ka bara ko sigi senga ko ye fenye fe mu no lute jena bi Abu Safna jira ko lute bena sini ko wa ko nga feren da balleke mamunu be ka fanga marame dom na kombi abu ku ka mali ra gelani ni ka anye don folo ne mali gelani na ka anye don Abu Safna jira ko ame suro ka te baran chamayi o fana bolen ko fe abu ibena ka fo ko anga premier ministre ko do fana be no de be mudu shiri be ko fo Abu Safna jira ale fana murti farika se ko buluda kanya shi munye conscience kura mundo o bara kasiki senga ko munye fara anga wuli ko lu tero bi Abu Safna jira ko lu fana to ula shiri Abu Safna jira ali bi munye furugu be sena koy munye sena se faso here no ko fora abanga premier ministre ko do fana ko fo no de be zumana za ko fo ale ka parti no be sena se faso here ko fo ya ira ka fo ko lu fana fela ko te munye conscience kura o bara koy ko me jamana fama ko aka sengo bara ko o buluda munye maimuna dumya ayira ka fam ka ta bolom ga bi Abu Safna jira ko ame se kan signa ka fo ko dona na tawla mouvement muno o kera sababu ye ka e conscience kura ka ako bali la jibrama bolo nanga mako ante abana o ante bana de wuli ka jo ko bla senga wati te mununa ibe ka fanga wati ko ibe ka ko aka na maka conscience na tukushila o kera to muna o madugo mala Abu Safna jira ala ka inde Elaji Abubakar Keita o madugo ale fanela adoni nga mako akera sababu ye mu ibe ka e ko ama sengo baro ko o bolo dawa o do kum ko na munye maimuna dumyaye ayida ka fo munye mamuno be jamana nyama la binno be kolonel Hashim Koita ko fo abu munye ibe ka te manasira mun fe ko abena tema usira fe wa ni ngali to min ko asiglendo abena kewa abu walma atena ke abena singo baro ko bolo dawa walma abena itaka nyine tadi ni ngali to min ko asiglembe na fon flani anya sama ka bo munye so de bamako ale kono maimuna dumya muso ka mai ale sabaningala ibunya oba tabarikala bete ami do de ke albi alaka jisuma ken ngoyi afroy mi metal ke kado ka fa kolika papier ni yo bla même bolo do mais bon sebe mi ni kado ka fo ojo ko l'indépendant kado ka fo ka ken u ka bi sogomada boli kado ka fo idabora krofo klemina abela jele mi talga u kan ne kado ka fo kunungo abela jele me akalama ka fo ministre mi ni o ministre d'état ministre de l'administration territoriale et de la décentralisation je répète ko de ma kado ka fo akengu me ka parti politique ko ulu wele kunungo kado ka fo o la jere ngene ka kado ka fo krofo chama mbora akene ka mi me talga kado ka fo Dawda Sangare ale ka fasiri do koy Dawda Sangare akoko ni kunya shiya fole mi metalge kabini kado ka fo chronogramme ni abora ka bi ay kado ka fo parti politique ni gouvernement u ka nyanye parti politique ni gouvernement ulu ye nyanye minga kunungo i kado ka fo ko apma bi talge feminga de kado ka fo labe ka se ka sabati ha ka je kado ka fo referendum mi ni abaro be sina ha ka je kado ka fo referendum mi ni apma asira ni awati sira kado ka fo abara abisika ketumina bara tesika sabati fio na make kado ka fo consensus kono no ye bengaye ma bela jele mi se ke isedo ko ino tomina de okumu konana mi metal ke kado ka fo parti politique chamana ulu kume akenega aka jay kado ka fo parti politique chama bana kume ulu ni kado ka fo ulu ko usende ala bi usende ala shini mi metal ke kado ka fo sebenikala ni o Dawda Sangare Dawda ko kado ka fo ngene nzenga kado ka fo ma mi be ni o ye kado ka fo Abdou Salam Jakite nyado ka fo o directeur général de l'administration territoriale
ko ale kɔni a ye kɔrɔfɔ ta koyi proposition minnu bɛ yen ni o ye hakilina minnu bɛ yen i ka dɔn ka fɔ ni parti politique ni olu ye o kɔrɔfɔw fɔ i ka dɔn ka fɔ Abdul Salam Jakite a ye kɔrɔfɔ ta ka o ɲɛfɔliw k'olu kɛ min bɛ tali kɛ i ka dɔn ka fɔ référendum a bɛ se ka baara cogo min na Abdul Salam Jakite a kɛlen kɔfɛ ka ɲɛfɔli k'o kɛ min bɛ tali kɛ i ka dɔn ka fɔ ministre de l'administration territoriale et de la décentralisation i ka dɔn ka fɔ porte parole du gouvernement i ka dɔn ka fɔ ale kɔni bɛɛ lajɛlen bɛ a kalama kabini décembre kalo tile 30 tɛmɛnen in na min bɛ tali kɛ i ka dɔn ka fɔ Abdoulaye Maïga la a ye bataki sɛbɛn k'a ci i ka dɔn ka fɔ Mali parti politique bɛɛ lajɛlen ma kuma ko bɛɛ lajɛlen ka fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen tigɛ a ka ja kununko ko o ye ɲɔgɔn ye ɲɔgɔn ye min tali kɛ min kan an ka fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen tigɛ a ka ja an ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ k'an tɛgɛw di ɲɔgɔn ma walasa i ka dɔn ka fɔ référendum min ni a waati surunyalen fɛ an bɛɛ lajɛlen an sen ka don a la maa si kana to kɔfɛ kuma i ka dɔn ka fɔ ministre a y'o baara min kɛ parti politique n'i y'a ta k'a lajɛ ko parti politique min jɔ a sɛbɛn bɛ anw ka jamana in kɔnɔ ko a bɛ t'i jɔ fɔ parti politique 281 na 281 parti politique hali bi dɔw bɛ ka fara kan a ma ban koyi ala 200 ni kɔ awɔ ala jamana in parti 200 ni kɔ dɔnni de b'a jɛ 300 la a banna ayiwa parti politique hakɛ min ni o fɔlen filɛ nin ye ko n'i y'a ta k'a lajɛ ko parti politique 50 dɔrɔn de bɛ yen ko minnu ni olu sɔnna ka taa ko in kɛnɛ kan k'o b'a jira 50 parti politique 50 parti dugutigi kɔrɔ tɛ dugu ɲɛlen fɛ dɛ a gosi 50 parti politique olu dɔrɔn de sɔnna ka taa kɛnɛ kan o kuma ko n'i y'a ta k'a lajɛ 100 sarada o 100 sarada k'i b'a ye k'a fɔ 17,79% 100 sarada o 100 sarada 17 ani a buruburu a kunkanfɛn k'olu de sɔnna ka taa ministre a ka kuma k'a jaabi colonel Abdoulaye Maïga ko i ka dɔn k'a fɔ parti politique minnu ni olu kan bɛ k'a fɔ ko référendum a ka bɔ a ma walima an ka taa constitution kɔrɔ in na i ka dɔn k'a fɔ ko a tɛ jigin u la wa i ka dɔn k'a fɔ ko bɛɛ lajɛlen kɔni n'i ka hakilina dogo ye wa i ka dɔn k'a fɔ ko u bɛ u ka droit fɛ fana ka o fɔ min bɛ tali kɛ i ka dɔn k'a fɔ ministre de l'administration na n'o ye i ka dɔn k'a fɔ colonel Abdoulaye Maïga a ko i ka dɔn k'a fɔ kɛnɛ in kan min bɛ tali kɛ i ka dɔn k'a fɔ parti politique 24 na i ka dɔn k'a fɔ ko olu ye proposition kɛ sabula i ka dɔn k'a fɔ olu bɛɛ hakilina in fɛ koyi nka min bɛ tali kɛ i ka dɔn k'a fɔ n'i y'a ta k'a lajɛ parti politique 24 olu ye proposition kɛ min bɛ tali kɛ i ka dɔn k'a fɔ proposition 48 na parti politique dɔw bɛ yen minnu bɛ tali kɛ 6 la i ka dɔn k'a fɔ 26 la i ka dɔn k'a fɔ olu ma sɔn ka proposition kɛ parti politique dɔw fana bɛ yen i ka dɔn k'a fɔ olu kɔni y'a jira k'a fɔ an bɛ waati min na komi bi a ye ka dɔn k'a fɔ kɛrɛnkɛrɛnnen i ka dɔn k'a fɔ parti politique minnu bɛ yen ni olu bɛ regroupement politique kɔnɔ i ka dɔn k'a fɔ olu y'a jira k'a fɔ an bɛ waati min na komi sisan i ka dɔn k'a fɔ min bɛ tali kɛ i ka dɔn k'a fɔ élection na n'o bɛ tali kɛ référendum na ko a ka kɛ a kɛ don na sabula i ka dɔn k'a fɔ o b'a jira k'a fɔ parti politique minnu bɛ yen minnu ni olu sɔnna i ka dɔn k'a fɔ dɔw kɔni jɛna ni ko in ye sabula dɔw b'a fɛ fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen ka tigɛ référendum in ka kɛ a date fɔlen la ni o ye 19 mars ye san 2023 walasa i k'a dɔn k'a fɔ chronogramme a bɛɛ lajɛlen bɛ se ka respecter cogo min na parti politique dɔw bɛ yen minnu ko ko olu ti jɛ ni a ye sabula i k'a dɔn k'a fɔ olu ko i k'a dɔn k'a fɔ constitution min ni a baara bɛ sen nɔ i k'a dɔn k'a fɔ kɔrɔlen ko baara de ka kɛ ni o ye n'o ye constitution de 1992 ye dɔw ko k'i k'a dɔn k'a fɔ baara ka kɛ ni o ye parti politique dɔw bɛ yen i k'a dɔn k'a fɔ a bɛɛ lajɛlen dama ka kan olu la olu y'a jira k'a fɔ an taara kɔrɔlen ma wo an seginna kura in ma wo i ka dɔn k'a fɔ a ma kɛ fɛn o fɛn ye i ka dɔn k'a fɔ ko a bɛɛ lajɛlen dama ka kan olu la ministre de l'administration territoriale i ka dɔn k'a fɔ a kɔni ye i ka dɔn k'a fɔ kɔrɔfɔ min fɔ o ye k'a fɔ ni ala sɔnna ma don min ni a bolo dalen don parti politique minnu i ka dɔn k'a fɔ ni olu nana kɛnɛ kan i ka dɔn k'a fɔ ko jɔn ma kɛ u la sabula i ka dɔn k'a fɔ ni bɛɛ lajɛlen welela kɛnɛ kan ni dɔw y'u ba k'u tina minnu nana kɛnɛ kan n'olu jɛna ni min ye i ka dɔn k'a fɔ ko i bɛ taa o da fɛ min bɛ tali kɛ Abdoulaye Dawuda Sangare la parce que a ko i ka dɔn k'a fɔ kɛnɛ in kan parti politique belebele caman kun bɛ a kɛnɛ kan kɛrɛnkɛrɛnnen i ka dɔn k'a fɔ minnu bɛ cadre cɔ a la cadre des partis politiques regroupement politique pour le retour à l'ordre constitutionnel n y'a dɔn k'a fɔ o ye n terila ka kɔrɔw ye kɛrɛnkɛrɛnnen i ka dɔn k'a fɔ Bakari Tirita RPM cɔ a la a kun bɛ yen min bɛ tali kɛ Amadu Goyita la a fana kun bɛ a cɔ a kɛnɛ kan i ka dɔn k'a fɔ ka taa se Yelenkura ma n y'a dɔn k'a fɔ o na kɛ Amadu Sangare ye i ka dɔn k'a fɔ o fana kun bɛ kɛnɛ kan ka taa se parti misɛnnin caman ma Adama fana a kun bɛ a kɛnɛ kan parti belebele dɔw fana bɛ yen minnu n'i ka dɔn k'a fɔ olu ma sɔn ka taa ko in kɛnɛ kan kɛrɛnkɛrɛnnen i k'a dɔn k'a fɔ far an ka wuli i k'a dɔn k'a fɔ ka taa se Amion Guido ale ka parti ma ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni ma sɔn ka taa ko in kɛnɛ kan Sénat faso yɛrɛ i k'a dɔn k'a fɔ Zumana Sako ale ko ko olu sen tɛ a ko in na kuma i k'a dɔn k'a fɔ ministre de l'administration territoriale kɔrɔfɔ min kɔni bɛ a da ni ala sɔnna ma i k'a dɔn k'a fɔ 19 mars fɔ n'o dugu ma jɛ n'o dugu jɛra a i k'a dɔn k'a fɔ ko référendum oui ou non i b'a la i t'a la a don a bɛ kɛ Fatiri filɛ mɔgɔ l'indépendant kɔnɔ Dawuda Sangare ale ka sɛbɛn la hawla a bɛ kɛ dɛ
a bɛ kɛ n'a dugu ma jɛ bete n'a dugu jɛra a b'a kɛ a bi a to an y'a kɛ n'i bi don a la don n'i ti don a to yen kɛli yɛrɛ t'a problème ye Abu problème yɛrɛ bɛ yɔrɔ min na a bɛna tɛmɛ de wa problème de bɛ yen parce que n'a fana ma tɛmɛ a bɛ tɛmɛ o transition in bɛɛ bɛ nin ko in bolo koyi Abu juru tɛ sama ka nin bɔ ni transition maaw ni parti politique u tɛna juru sama u ni ɲɔgɔn cɛla la b'u ka nin bɔ abada ayi parti minnu bɛ yen déjà ni olu sɔnna ka minnu bɛ yen ni olu pɛrɛlen bɛ a ka kɛ avec ça là c'est l'essentiel hali ni parti politique kelen sɔnna a baara bɛ kɛ o ayi baara in kɔni bɛ kɛ o o de la ka kɛ Mali kɔnɔ yan o ne bɛ ko in na cogo min na baara in kɔni a bɛ kɛ dɛ siga t'a la dɛ en 97 la 1997 u de la ka nin ɲɔgɔn ko kɛ yan awɔ u bɛɛ y'u ba k'u tɛ taa élection na mana kɛ cogo ne b'a dɔn baara Mamadu Mariba Turu jaabi ale ye sɛlɛ u y'ale nɛgɛn k'ale fara Alifa kan tɔw maa fila y'u ka campagne kɛ n bɛna mun f'i ye ale ni parti politique caman bɛ yen o kɛlen bɛ filɛ ka guwara k'a sɛbɛkɔrɔda dossier bɛ dossier la n'i y'o wuli an ka jamana kɔnɔ sisan a b'u mun y'a to y'u sɛlɛ ka taa u b'u man ka suma u bɛ taa kɛnɛ kan n'u ma taa i bɛ sigiyɔrɔ dɔn u k'o dossier u k'o fɛngɛ n m'a f'i ɲɛna ko san 2023 ko yɛlɛma caman bɛ kɛ jamana in kɔnɔ yɛlɛma bɛ kɛ u ka daw de sɔgɔ joona n'o tɛ Abu Safinɛ Jara dutigi caman bɛ yen o siyɔrɔ bɛ taa bɛn lycée ma dɛ kana siga jamana in kɔnɔ janko lycée kura min bɛ Keɲoroba lycée ba mun bɛ yen sisan o bɛ maa caman ta dɛ maa caman bɛ taa yen dɛ kana siga ka wari dunnaw bila ka taa Abu ne bɛ n bolo n b'a kari ka don teliya la soit de Bamako n bɛ bɔ ni a ye mun ye Yusufu Konate kɛ a kumara Abu a ko jatigɛwale kɛbaa n'u o bɛ terroriste kofɔ u ye bingali ta ni ka kɛnparana ni ka a sɛgɛrɛ dɛ kɛnpara n'i y'a jateminɛ k'a lajɛ ale yɛrɛ bɛ région de san Abu o de fɛ Abu mun ye Yusufu Konate a y'a jira k'a fɔ ko mun ye jatigɛwale kɛbaaw u ye attaque mun ta ni ka kɛnparana k'a sɛgɛrɛ a kɛra sababu ye mun ye an ka gendarme kelen kɔni o ni tora a la Yusufu Konate a y'a jira k'a fɔ ko arabadon ka a dugu jɛ alamisa la janvier kalo tile 12 i bɛ na ye k'a fɔ ko jatigɛwale kɛbaaw maa minnu u siya ma dɔn Abu u y'u kunda mun ye porte contrôle mun n'o bɛ kɛnparanakaw fɛ nɛgɛ ɲɛ 19 o waati Abu ko yan ka di ni ye sɛbɛnnikɛla ko a ko mun ye gendarme kelen o ni tora a la wa mun ye poste de contrôle yɛrɛ Abu ko jatigɛwale kɛbaaw k'u y'o yɔrɔ kɔni ka da kolonci ni ka a file kolonci u ye kibaruyaw k'o sɔrɔ k'a jira k'a fɔ ko nin tɛ jatigɛwale kɛbaa ninnu u nako fɔlɔ ye mun ye kɛnparana ale dugu o kɔnɔna la Abu ko n'i y'a jateminɛ k'a lajɛ mun ye kɛnparana waati mun na ko maison d'arrêt n'o ko fɔra a tɛ kasobon o ko fɔ wa i bɛna ye k'a fɔ kasobon mun n'o bɛ kɛnparanakaw fɛ yen waati tɛmɛnenw na jatigɛwale kɛbaaw ye bingali wale ta ka to o kasobon k'a sɛgɛrɛ wa a kɛra uti tɛmɛnen san 2022 Abu u ye o attaque mun ta ni ko kasobon k'o sɛgɛrɛ kɛnparanakaw fɛ yen a donni kama a kɛra sababu ye maa fila o ni tora a la gendarme kelen Abu ani ka taa fara mun ye kasobon gardien kelen o fana o ni tora a la a ko a donni kama i bɛ na ye k'a fɔ ko min ye jatigɛwale kɛbaa ninnu Abu k'u kun bɛ moto caman de la ani pick-up kelen Abu k'u kɔni ye kasobon ni k'a Dakar tɛ cari Abu Safinɛ Jara k'o kɛra sababu ye zoma kule dɔw kun bɛ yen Abu ko olu fana ye 5 k'o do fiɲɛ la sɛbɛnnikɛla ko a ko an bɛ don min na ko bi ko jatigɛwale kɛbaa ninnu k'u bɛ ka wuli ka jɔ ni k'o bila sen kan o sabu kɛ nin waati laban in na a yira k'a fɔ jatigɛwale kɛbaa tɔni ye kelen-kelen ni mun ye Abu tɛ fɛ k'u bolo k'u jigin nka mun ye Mali armée fana anw kalikan don n'u m'u bolo jigin Abu u bɛ to kɛlɛ in na sɛbɛnnikɛla ko a ko misali jɔnjɔn ye fɛn jumɛn a ko tarata don i bɛ na ye k'a fɔ ko mun ye an ka forces armées maliennes n'o ko fɔra a tɛ lɛ fama o ko fɔ wa Abu olu ye wuli ka jɔ ni cɛsiri caman k'o bila sen kan dɔgɔdɔgɔnin wo caman bɛ Abu u y'o sɛbɛkɔrɔ sɛlɛ i bɛ na ye k'a fɔ ko mun ye kɛlɛkɛminɛ minnu b'an bolo aradari minnu b'an bolo an bɛ don min na ko bi Abu Safinɛ Jara aradari in k'u b'a fili ka jamana fantan 4 bɛɛ lajɛlen k'o don nɔ na o hukumu kɔnɔna la ko mun ye an ka armée k'a wulilen don k'u jɔ sen kan kabi tarata don o sabu kɛ ni hakili b'a la nin waati laban in kɔnɔna la ko jatigɛwale kɛbaa ninnu sira mun bɛ n'an ka ma ko ja ka taa bila mun ye Jafara Bela Abu ani mun ye Kumara ani Masina mara ni ɲɔgɔn cɛ jatigɛwale kɛbaa ninnu k'u ye attaque ta ni ka an ka armée kɔni ka a sɛgɛrɛ Abu o kɛra dɔgɔkun daminɛ na o kɛra cogo min na k'o ma dogo maa la o sabu kɛ mun ye an ka lakanaba maa 14 olu ni tora a la maa damadɔ ko o banana wa an ka mobili kelen Abu Safinɛ Jara ko o
tiɲɛna sɛbɛnnikɛla ko k'a daminɛ tarata la Abu fo kana bila an bɛ don min na comme bi ni maa bɛ k'i yɛrɛ ɲini siga t'a la ko jatigɛwale kɛbaa ninnu don o sabu kɛ ni kura de fiyɛra alime la sɛbɛnnikɛla ko a ko o n'a ta bɛɛ i bɛna ye k'a fɔ ko jatigɛwale kɛbaa ninnu k'u tɛ fɛ k'u bolo k'o jigin dɛ a ko hakili lajiginna i bɛna ye k'a fɔ ko dimanche don ka a dugu jɛ tɛnɛ na n'o bɛnna janvier kalo tile 8 ma san 2000 ani san 22 i bɛna ye k'a fɔ ko an ka force de défense u ka position minnu o bɛɛ an bɛ don min na comme bi Abu Safinɛ Jara n'o bɛɛ jijeni o mara o kɔnɔ ko jatigɛwale kɛbaa ninnu k'u ye bingali ta ni ka taa o yɔrɔ kofɔlen k'o sɛgɛrɛ dɔɔni jabala minnu n'o bɛ yen Abu Safinɛ Jara k'u ye bingali ta ni ka jijeni ka a sɛgɛrɛ wa mun ye tiɲɛni fana ko o kɛra o la sɛbɛnnikɛla ko a ko k'o fana tɛmɛnen kɔfɛ ka bɔ yen i bɛna ye k'a fɔ ko mun ye jatigɛwale kɛbaa ninnu waati bɛɛ lajɛlen na Abu Safinɛ Jara u kelen kelen de bɔ ka bali ka wulu kɛ Abu Safinɛ Jara ka sɔrɔ ka tiɲɛni k'o don an kun a ko misali jɔnjɔn fana ye fɛn jumɛn a ko ni hakili b'a la mun ye gendarmerie minnu o filɛ nin ye Sebekɔrɔkaw fɛ yen Abu Safinɛ Jara ko a yira k'a fɔ ko jatigɛwale kɛbaa ninnu u ye bingali ta ni ka taa Sebekɔrɔkaw ka o gendarmerie fana k'o sɛgɛrɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko k'a bɛ san 2012 Abu i bɛna ye k'a fɔ ko mun ye kɛlɛ kɔni nana ta ka cu anw kan maa minnu bɛ a ka ja u tɛ Ala yɛrɛ dɔn jango ka se mun ye Alakira ma u nalen bɛ k'a fɔ ko mun ye diinɛ ko kɛlɛ Abu Safinɛ Jara ko a kɛra sababu ye ka na ni gɛlɛya caman ye anw ka jamana o kɔnɔ a ko hali n'o y'a sɔrɔ an bɛ don min na comme bi anw ka armée monte en puissance Abu puissance yɛrɛ de ye anw ka armée sɛbɛnnikɛla ko o n'a ta bɛɛ i bɛna ye k'a fɔ ko jatigɛwale kɛbaaw a tɔni kelen kelen minnu bɛ yen Abu k'u bɛ to ka bali ka wuli kɛ k'u kun k'u labɔ wa n'u y'u kun labɔ Abu Safinɛ Jara k'u bɛ tiɲɛni ta ni ka anw ka maaninfinw kɔni k'u sɛgɛrɛ n'o bɛ anw ka lakanabaaw k'u kofɔ sɛbɛnnikɛla ko an bɛ don min na comme bi anw ka armée kan ka fɛɛrɛ dabali bɛɛ lajɛlen k'o sigi sen kan cɛsiri mun b'u la abi Abu Safinɛ Jara k'o ka tɛmɛ n'o cɛsiri ye walasa mun ye jatigɛwale kɛbaaw a tɔni ye kelen kelen ni minnu ye Abu Safinɛ Jara an b'olu kɛ c'est tout c'est fini nafani filɛ nin ye an y'a sama ka bɔ soit de Bamako ale kɔnɔ Yusufu Konate ale ye sɛbɛnnikɛbaa ye Abu i bonya o b'a la bɛɛ k'a dɔn k'a fɔ Yusufu Konate an b'ale fo ka bɔ soit de Bamako kɔnɔ n'i y'ale bila n bɛ n bolo don koyi i k'a dɔn k'a fɔ l'indicateur du renouveau o de nin ye ale ka sɛbɛn ye i k'a dɔn k'a fɔ nin tɛ kunnafoni dumanbaw ye sabula i k'a dɔn k'a fɔ dugu min bɛ yen ni o cogoya ko Daga i k'a dɔn k'a fɔ ani tɔn Nbola bɛɛ lajɛlen bɛ a kalama k'a fɔ nin dugu fila ninnu k'a dɔn k'a fɔ u karila ɲɔgɔn na min ni k'a dɔn k'a fɔ nin dugu fila ninnu a bɛɛ lajɛlen bɛ Kangaba mara kɔnɔna na cercle de Kangaba Koro région an bɛ o kɔnɔ min bɛ tali kɛ k'a dɔn k'a fɔ nin dugu fila ninnu u karila ɲɔgɔn na i k'a dɔn k'a fɔ a masiba sɛbɛ bonyana sabula i k'a dɔn k'a fɔ maa 13 Baɲango i k'a dɔn k'a fɔ ko olu de kɛra su ye min bɛ tali kɛ k'a dɔn k'a fɔ maa 40 ani maa 6 la i k'a dɔn k'a fɔ olu ye blessé grave ye minnu ni u ka jɔgini a sɛbɛ juguyara tarata tɛmɛnen min bɛna janvier kalo tile 10 ma san 2023 i k'a dɔn k'a fɔ min bɛ tali kɛ k'a dɔn k'a fɔ nin gɛlɛya belebele tara ka dugu fila in ka u sɛgɛrɛ sabula dugu min ni o ye Daga ani k'a dɔn k'a fɔ Tombola village i k'a dɔn k'a fɔ nin dugu fila in ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ Kangaba mara kɔnɔ problème min bɛ tali kɛ fɛn min kan gɛlɛya min donna ninnu ni ɲɔgɔn cɛ kun ti dɔwɛrɛ dugukolo ko don sabula i k'a dɔn k'a fɔ sanu a bɛ bɔ yɔrɔ min ni an b'a wele ko site d'orpaillage n y'a dɔn k'a fɔ o ye sanu a bɛ bɔ yɔrɔ min na i k'a dɔn k'a fɔ o dugukolo ko kɛlɛ o de bɛ u ni ɲɔgɔn cɛ min bɛ tali kɛ k'a dɔn k'a fɔ ni gɛlɛya ye k'a dɔn k'a fɔ a sɛbɛ kɛra gɛlɛya da ye sabula i k'a dɔn k'a fɔ dugu min ni o ye Tombola ye i k'a dɔn k'a fɔ min bɛ tali kɛ k'a dɔn k'a fɔ a yirala k'a fɔ sécurité mɔnw minnu bɛ yen k'a dɔn k'a fɔ ni olu bɛ banabaatɔw doni olu kɔni y'a ye k'a fɔ maa 22 Baɲango i k'a dɔn k'a fɔ ko olu jɔgina min bɛ tali kɛ maa 12 la i k'a dɔn k'a fɔ olu référé i k'a dɔn ka taa CSREF la maa 7 Baɲango i k'a dɔn k'a fɔ nin dugu in Tombolakaw la i k'a dɔn k'a fɔ ko olu fara nka i k'a dɔn k'a fɔ faali cɛjuguba sabula i k'a dɔn k'a fɔ décapitation o ye kantigɛli ye awɔ coupement ye coupement la tête c'est ça coupement ayiwa an bɛ dugawu de kɛ ala ka jisuma k'a maaninfin yɛrɛ bɛ se k'i yɛrɛ tu yɛrɛ ma cogo di ka nin baara sugu nin kɛ donc kunnafonidila ni o ye o de ye ale b'a jira k'a fɔ ko maa 7 Baɲango i k'a dɔn k'a fɔ ko olu kunkolo tigɛra awɔ Tombola maaninfin bɛ se k'i yɛrɛ i b'a dɔn an ka sanubɔyɔrɔ ninnu filɛ nin ye Abu maa nasuwan bɛɛ de bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yen kojugu maa nasuwan bɛɛ kojugu malidenw dɔw bɛ malidenw t'olu ye olu bɛ bɔ diɲɛ fan o fan ka na ne sanu kɔni n'a bɔra ka ban Abu mun ye a ni balawu de bɛ ɲɔgɔn na ani balawu bɛ ɲɔgɔn na dɛ wa mun y'an ka sanubɔyɔrɔ caman Abu ni gɛlɛyaw bɛ yen dɛ sanga ni waati bɛɛ lajɛlen na i y'a mɛn o i m'a mɛn o siga t'a la masalan ka sɔn a bɛ kɛ taa la ye siga t'a la dɛ mun ye malidenw bɛ yen wa mun ye jamana wɛrɛ denw bɛ yen an kɛrɛfɛ jamana mɔgɔ wɛrɛ denw bɛ yen wa Abu ka ni miiri diɲɛ dɔrɔn kojugu si la fɛn mun n'a tɛ kɛ sanubɔyɔrɔ ninnu ye n'a tɛ feere
maa minnu ma ni cɛ denmisɛnw ɲuman k'i buntew la a ɲɛ yɛrɛ ma o bɛ yeli kɛ min bɛ talikɛ k'a dɔn k'a fɔ o de ale sɛbɛnnikɛla ye a ko daga daga i k'a dɔn k'a fɔ maa 24 olu de joginna min bɛ talikɛ maa 6 la a k'a dɔn k'a fɔ ko olu fana décapitulé ala an ka taa k'olu fana olu kunkolo de tigɛra walima u kan tigɛra i k'a dɔn k'a fɔ o fana kɛra a dugu o dugu kɔnɔ nin b'a yira k'a fɔ ko dugu kelen kelen bɛɛ lajɛlen i k'a dɔn k'a fɔ a waleya taara ka yɔrɔ bɛɛ lajɛlen sɛgɛrɛ fasiriba ka fɔ la a ko i k'a dɔn k'a fɔ an bɛ waati min na komi sisan i k'a dɔn k'a fɔ maa caman fana bɛ yen minnu n'i k'a dɔn k'a fɔ olu ye porte disparu ye n'olu kɔni k'a dɔn k'a fɔ olu tununa min bɛ talikɛ k'a dɔn k'a fɔ blessé grave la maa minnu bɛ yen n'olu ka jɔkini fanga bonyana kosɛbɛ olu caman donnina i k'a dɔn k'a fɔ ka Bamakɔ ka ale magwɛ maa min bɛ yen k'a dɔn k'a fɔ ni o ye k'a dɔn k'a fɔ adjoint au préfet ale ka premier adjoint i k'a dɔn k'a fɔ ka taa se k'a dɔn k'a fɔ président du conseil de cercle de Kangaba ma i k'a dɔn k'a fɔ ani force de sécurité i k'a dɔn k'a fɔ olu bɛɛ lajɛlen k'a dɔn k'a fɔ o banabaatɔw donna olu ɲɛ ɲɛna min bɛ talikɛ k'a dɔn k'a fɔ o tɛmɛnen kɔrɔ kɔfɛ a k'a dɔn k'a fɔ ko in ko a sɛbɛ gwɛlɛra sabula i k'a dɔn k'a fɔ ko n'i y'a ta k'a lajɛ i k'a dɔn k'a fɔ n'i ye a ta k'a lajɛ i b'a ye k'a fɔ dugu fila in ni ɲɔgɔn cɛ k'a dɔn k'a fɔ ko a kɛra gɛlɛya ye kosɛbɛ maa min bɛ yen k'a dɔn k'a fɔ ni o ye Jakarija Kamara ye Jakarija Kamara k'a dɔn k'a fɔ o ye maire ye maire min k'a dɔn k'a fɔ ni o bɛ commune rurale min jɔ a la o cogoya ko Nunga ɲ'a dɔn k'a fɔ village fila in bɛɛ lajɛlen min ɲɔgɔn sɔrɔ nin commune rurale in kɔnɔ a ko i k'a dɔn k'a fɔ kunnafonidiso min bɛ yen ni o bɛ wele ko Renouveau TV olu ka ɲininkɛla dɔ bɛ yen ni o ye Birema Sogoba ye ale kɔni k'a dɔn k'a fɔ o ye nɛgɛjuru banba ani maire cɛ maire kɔni maire ye ɲɛfɔli dɔw kɛ u ye i k'a dɔn k'a fɔ maire ko waati min i k'a dɔn k'a fɔ nin ko in bɛna kɛ yanni nin cɛ i k'a dɔn k'a fɔ kalo 2 baɲango ko gɛlɛya kɔni bɛ dugu fila in ni ɲɔgɔn cɛ k'a sababu kɛ i k'a dɔn k'a fɔ site orpaillage n'o ye k'a dɔn k'a fɔ sanu a bɛ bɔ yɔrɔ min na n'o ye maa bɛ se k'a fɔ sanu dingɛ ko ye a ka jan dugukolo ko o problème de bɛ u ni ɲɔgɔn cɛ maire ka fɔ la i k'a dɔn k'a fɔ ko u yɛrɛ tun bɛ wuli ka jɔ bɛɛ lajɛlen na walasa i k'a dɔn k'a fɔ kɛlɛ in a bɛ se ka dufa cogo min na min bɛ talikɛ k'a dɔn k'a fɔ kɛlɛ waati min k'a dɔn k'a fɔ u bɛ o fɔ ka bɛɛ la kalo kelen kɔfɛ min bɛ talikɛ k'a dɔn k'a fɔ tombola la tombola y'a dɔn k'a fɔ olu de kɔni y'a fɔ k'a fɔ ko olu de fɔlɔ ta ye dugukolo in ye sabula k'a dɔn k'a fɔ yɔrɔ in k'a dɔn k'a fɔ kabi waati jan olu de bɛ yɔrɔ in kan k'a baara olu bi yɔrɔ in kan k'a baara kalo kelen kɔfɛ k'a dɔn k'a fɔ fɔkabɛnw bɛ sen na i k'a dɔn k'a fɔ dagakaw olu fana nana yira ale la k'a fɔ ko i k'a dɔn k'a fɔ ko wa i k'a dɔn k'a fɔ ko yɔrɔ in dilanna ka di olu ma koyi sabula i k'a dɔn k'a fɔ a na kɛ ni sɛbɛn wɛrɛw bɔ mɛ fan wɛrɛw fɛ min b'a yira k'a fɔ ko daga de ta ye dugukolo ye tuguni kuma kɛlen filɛ ka yɔrɔ kɛ i k'a dɔn k'a fɔ maa 2 i k'a dɔn k'a fɔ tigi kelen maa 2 walima fɛn kelen tigi 2 i k'a dɔn k'a fɔ o de kɛra sababu ye ka gɛlɛya k'a sɛbɛn sinsin waati min i k'a dɔn k'a fɔ maire ale kɔni ka kumaw kɔnɔ a y'a yira k'a fɔ waati min i k'a dɔn k'a fɔ o kɛra ale ye fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen tigɛ ha ka ja i k'a dɔn k'a fɔ dugu fila ninnu an ka sigi an ka kuma dɛ sabula i k'a dɔn k'a fɔ yɔrɔ kelen i k'a dɔn k'a fɔ maa 2 yɔrɔ kelen i k'a dɔn k'a fɔ tigi 2 i k'a dɔn k'a fɔ ko an ka sigi ka kuma maire kɔni i k'a dɔn k'a fɔ a y'a ɲini k'a dɔn k'a fɔ tombolakaw fɛ k'olu kana k'a dɔn k'a fɔ u ni dagakaw u kana u ka sigi ka kuma min bɛ talikɛ k'a dɔn k'a fɔ tombolakaw la olu nana kɛnɛ kan koyi lajɛnɛ in kɛnɛ kan olu nana nka dagakaw i k'a dɔn k'a fɔ olu ma sɔn ka na i k'a dɔn k'a fɔ lamɛn kɛ olu ma sɔn ka na kɔrɔfɔ ka na lamɛn u ma kɛ lajɛnɛ in kɛnɛ kan don damadɔ kɔfɛ min bɛ talikɛ k'a dɔn k'a fɔ tombola o dugu maa dɔ bɛ yen kɛrɛnkɛrɛnnen k'a dɔn k'a fɔ janvier kalo tile 7 don i k'a dɔn k'a fɔ ko dagaka dɔ kɔni ye kisɛ ci i k'a dɔn k'a fɔ tombola ka maa dɔ la min n'i k'a dɔn k'a fɔ o waleya kɛra kɛnɛ in kan maire ka kumaw ye nin ayiwa maire ka kumaw ye nin ye i k'a dɔn k'a fɔ ko o waleya cɛjugu in de kɛra i k'a dɔn k'a fɔ kabini i k'a dɔn k'a fɔ dagakaw ye maa kelen va i k'a dɔn k'a fɔ tɔngɔkaw la i k'a dɔn k'a fɔ ko kɛlɛ in kɔni ko a tɔ de ɲagana i k'a dɔn k'a fɔ ko gwɛlɛya in nana sinsin k'a sababu kɛ i k'a dɔn k'a fɔ nin ko in de ye koyi min bɛ talikɛ i k'a dɔn k'a fɔ dingɛ in na walima i k'a dɔn k'a fɔ sanubɔyɔrɔ in na i k'a dɔn k'a fɔ ko o de kɛra sababu ye ni dugu fila in ni u kɛlen filɛ ka ɲɔgɔn affronter wa i k'a dɔn k'a fɔ ko gwɛlɛya belebele kɔni donna a la kosɛbɛ Patrik filɛ an ye min mɔ indicateur du renouveau o de ale ka sɛbɛn Mali Tribune ne bɛ don mɛ bɔ ni a ye Alexis Kalambiri nin ye ale ka fasiri ye Abu a y'a yira k'a fɔ ko an ka taa Buguni Abu n'an taara Buguni ni hakili b'a la waati tɛmɛnenw mun ye Chinois-denw ye Chinois-den minnu o bɛ ka sanu bɔ an ka jamana kɔnɔ la kɛrɛnkɛrɛnnen na mun ye forêt classée mun o bɛ kɛkɔrɔ ale bɛ Buguni o mara fɛ Abu tɛgɛ tara ka da nin Chinois-den ninnu kan nka a don ni bi cɛ kuma a sɛbɛkɔrɔ cayara o de kun kɔnɔ Alexis Kalambiri a y'a yira k'a fɔ ministre mun n'o bɛ environnement kunna Abu ko kumana ko a bɛ bolilafɛn jumɛn o de la sɛbɛnnikɛla ko a ko i bɛ na ye k'a fɔ ko mun ye anw ka bɔlɔlɔsiraw n'o bɛ réseaux sociaux ko fɔ waati tɛmɛnnu na ministre mun bɛ n'o bɛ environnement de l'assainissement et du développement durable kunna Abu i bɛ na ye k'a fɔ ko tɛgɛrɛ ko a sɛbɛkɔrɔ fɔra a ye
o sabu kɛ a yira k'a fɔ ko min ye chinois kosɛbɛ ale don Moro Kore tɛ de ne ma i t'a ka cɛkɔrɔba ne tɛ cɛkɔrɔba don tigɛrɛ fɔra ye tigɛ an ka taa a ko o ma sɔrɔ dɔwɛrɛ fɛ a yira k'a fɔ ko mun ye minisiriso mun o kofɔlen filɛ nin ye a b'u k'u ye tɛgɛ ta ka da hi hɔn kan maa 4 kan n'o bɛ chinois-denw kofɔ a b'u o jalaki mun o binnen do chinois-den ninnu kan ko u taara sanu ka taa bɔ ka sɔrɔ sɛbɛn kɔni ko o t'u bolo ko ni a bɔli ko o man Abu Safinɛ Jara a donni kama maa caman ye tɛgɛ da k'a sɛbɛkɔrɔ fɔ ministre de l'environnement de l'assainissement et du développement durable maaw kunna nka Abu Safinɛ Jara i bɛna ye k'a fɔ ko in ko a sanfɛla de yirala malidenw na nka a duguma ko o ma yira malidenw na jabanikɛla ko a ko n'i ye nin envers in jateminɛ k'a lajɛ Abu envers in ko a kuma a sɛbɛkɔrɔ cayara a yɛrɛ kɛlen bɛ sababu ye bi Abu minisiriso damadɔ bɛ an ka jamana in kɔnɔ ka gɛlɛya don olu yɛrɛ dama u ni ɲɔgɔn cɛ a ko envers mun filɛ nin Abu n'i y'a jateminɛ k'a lajɛ gouverneur mun n'ale bɛ Bugunikaw fɛ yen siga t'a la ale de ye ko in k'a sɛbɛkɔrɔ furan a dɔw hukumu kɔnɔna la i bɛna ye k'a fɔ ko waati tɛmɛnenw na n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko nin baara in kɔni ko a kɛra Kiribo maaw nana ye k'a fɔ ko nin baara in bɛɛ lajɛlen ko a sigira sen kan nka Abu Safinɛ Jara ko tɛmɛ ma kɛ Kiribo maaw ka sira fɛ olu ko nin ko in kɔni ka a bɛ bolo mun na Abu Safinɛ Jara maa minnu ye nin baara in kɛ Kiribo maaw y'olu wele ko a ye n'a kana ko in ka a ɲɛfɔ an ye ko in dalilu a kana a ɲɛfɔ an ye jalaki mun jumɛn de binnen do chinois ka den ninnu kan aw minnu maa minnu n'a taara tɛgɛ ta ka da u kan Abu ko a ye n'a ɲɛfɔ an ye sɛbɛnnikɛla ko a ko o yɔrɔ la i bɛna ye k'a fɔ ko maa minnu u taara chinois den ninnu ka t'u tarabaso Abu Safinɛ Jara kana n'u ye a yira k'a fɔ ko ja ko maa dɔ bɛ yen Abu ale de tun bɛ ka sira k'a sɛbɛkɔrɔ don maa minnu u taara chinois den ninnu minɛ ka na o maa hali n'o tigi o tɔgɔ ma dɔn Abu Safinɛ Jara nka ale kɔni de ye sira k'a sɛbɛkɔrɔ don u ɲɛ Abu Safinɛ Jara o jaabi ko o dira kiritigɛlakaw ma sɛbɛnnikɛla ko a ko min ye nin chinois den ninnu ye Abu Safinɛ Jara an bɛ don min na ko bi ko ɲininkali le to min ko a bɛ ka sigi ko jumɛn la chinois ka den ninnu ka ko k'a tigɛ di kiritigɛlakaw ma Abu ko ɲininkali to min ko a bɛ sigi a ko sɛbɛnnikɛla ko a ko i bɛna ye k'a fɔ ko mun ye nin chinois den ninnu Abu Safinɛ Jara doni mun kama tigɛ ko a bɛ ta ka d'u kan a yira k'a fɔ ko min ye chef wari 100 ani 50 Abu Safinɛ Jara ko jalaki bin'u kan k'u ko sara ko dommage d'intérêt Abu Safinɛ Jara o fana mana bɔ yen ko 40 Abu Safinɛ Jara ko o fana u y'o sara k'o sababu kɛ u ye yɔrɔ mun ni k'o tiɲɛ k'u b'o sɛbɛkɔrɔ dilan Abu Safinɛ Jara ko yanni janvier kalo tile 21 cɛ k'u kan k'o yɔrɔ k'o dilan Abu Safinɛ Jara i bɛna ye k'a fɔ ko chinois den ninnu yɛrɛ b'u k'u yɛrɛ ɲininka ko jumɛn na olu ka ko in ko a bilalen tɛ kiiri bunakun o kɛnɛ kan Abu nin ye ɲininkali ye mun ye chinois den ninnu maa 4 ko b'u k'u ɲininkali k'u yɛrɛ la sɛbɛnnikɛla ko a ko don mun na i bɛna ye k'a fɔ ko min ye ministre mun bɛ n'o bɛ environnement assainissement et du développement durable na a n'a ka cɛdenw ye surutulu kɔni kɛ pick-up 15 Abu a sɔnsɔnnen don kosɛbɛ garde nationale maaw la wa don mun kama u taara se chinois ka ninnu ma Abu i bɛna ye k'a fɔ ko mun ye fɛn caman bɛ yen k'u y'o minɛ chinois den ninnu na fɛn mun bɛ yen na an ko a ma ko carburant o tɛ taji ko fɔ wa Abu o minɛn'u la Abu fɛn mun bɛ yen n'an k'a ma ko caterpillar o tɛ Abu o 26 pick-up 8 Abu ani fɛn mun bɛ yen n'an k'a ma ko excavateur Abu o 28 ɲɔgɔnna ko o minɛn'u la a ka ja fo ka taa fara mun ye moto kan ani groupe électrogène climatiseur Abu Safinɛ Jara k'u ye nin bɛɛ lajɛlen minɛ chinois ka denw na nka Abu ɲininkali to min bɛ sigi yɔrɔ mun na nin fɛn minnu n'olu minɛlen filɛ chinois ka den ninnu na fɛn ninnu kɔni taara yɔrɔ mun na maa ma kɛ Ala ye k'a dɔn maa t'a dɔn a fɛn ninnu bɛ yɔrɔ mun na kiritigɛlakaw t'a dɔn nin fɛn ninnu bɛ yɔrɔ mun na ko in kɔni k'a kɛlen bɛ ka maaninfin k'u kamana gan sɛbɛnnikɛla ko a ko an kɔni bɛ don min na ko bi mun ye chinois den ninnu kɔni u bɛ ka kule k'a sɛbɛkɔrɔ kɛ k'olu ka ko in ko a ka di kiritigɛlakaw ma Abu maa mun ne jalaki ko o ka kan Abu jalaki ka ta k'o tigi sɛgɛrɛ nafolo filɛ nin ye an y'a sama ka bɔ mun ye Mali tribune kɔnɔna la Alexis Kalanbiri ale ye sɛbɛnnikɛla ye ni an fɛnɛ m'a f'i ɲɛna n ka ɲaminen don Abu chinois tɛ bɔ a ka jamana kɔnɔ abada ka n'i ta i sigi an fɛ yen ɲɛ bɛrɛbɛrɛ de ma fɔ ka kun ye sanu k'o bɔ ko sɛbɛn dɔ dilen t'a ma Eaux et Forêts kɛ ɲɛmɔgɔ ye m'o bonya ko sɛbɛn dɔ t'a bolo o tɛ se ka kɛ o sɛbɛn dɔ de dir'u ma n'o de y'a to u sera ka accéder site la kosɛbɛ alors o de tɔ kɛ jɔn y'o sɛbɛn di ɲininkali de bɛ yen o dira jamana ka yamaruyaw kɔnɔ wa kuma de bɛ yen sira minnu kan ka suit n'olu kan ka emprunter k'o siraw ta yali k'a dɔn k'a fɔ jamana yɛrɛ bɛ dɔ sɔrɔ ko minnu kɔ est-ce que o baaraw kɛra a banna alors u ka ko in tɛ se ka bɔ u fa dugu kɔnɔ abada ka na anw ka jamana dugukolo waasi ayi k'a k'u ta ye o tɛ se ka kɛ sa ni dɔw ma u bila u maa tɛ se ka kɛ depuis a donni kama n y'a kuma fɔ u ka tiɲɛ fɔ mɔgɔw ye sa a tɛ se ka kɛ a tɛ se ka kɛ o ayiwa o tɛ se ka kɛ cogo di n'Ala sɔnna
ni ko ja kɔni farale Ah bon? kana kɛ siga t'a la sɛbɛn dɔ de dir'u ma Sɛbɛn di. jɔn de ye sɛbɛn k'a d'u ma Jɔn y'a di? jɔn de y'u yamaruya ka taa nin sanubɔ in ka a bɔ fo ka gɛlɛya lase maaw ma ɲininkali bɛ yen. jɔn de y'u bila la Yan'u ka taa chinois cɛ 4 minɛ n'u y'olu minɛ mun y'u bila ka taa u k'olu fana minɛ. anw ka gɛlɛya yɛrɛ bɛ yɔrɔ min na sanga ni waati bɛɛ lajɛlen na anw bɛ jigin an bin yɔrɔ A banna. yanni an ka jigin i ka jigin talen yɔrɔ la i binna yɔrɔ min na i t'i bin yen kan I man ka jigin yen na. I bɛ jigin yɔrɔ min na. Talo yɔrɔ min na dɛ. I bɛ jigin yen n'i y'a ye chinois den ninnu binna Abu Safinɛ Jara siga t'a la o talonna yɔrɔ Maa de b'u ɲɛ. awɔ wulibali don A banna. ala ka ɲɛ ka d'an ma Amina rabi, amina. Gawusu Keyita Jata an k'a lajɛ an ka tɛ fan fɛ sanga ni duuru kɔnɔ la an bɛ segin ka na kura ye Nura ye fɛn min ye n taara nana dantigɛli belebele o t'o la sira 76 33 43 03 an bɛ kunnafoni balan ale kɛnɛ de kan Abu Safinɛ Jara Namu. an nana kura ye o tɛ O kɛra. i bolo i b'a kari ka don teliya la an ka taa Boubacar Traoré Bete Ne. i k'a dɔn k'a fɔ n bɛ n bolo don A gosi. n bɛ bɔ ni sɛbɛn min ni o cogoya ko un nouvel horizon Olu ko di de? i k'a dɔn k'a fɔ nin ye Seydou Konate ale ka sɛbɛn don Ba Seydou ko di? i k'a dɔn k'a fɔ le Mali classé 4e puissance militaire ah bon o filila o espace CEDEAO an ye fɔlɔ de ye an ye gale de n y'a dɔn awɔ min bɛ talikɛ k'a dɔn k'a fɔ Seydou Konate la a ko i k'a dɔn k'a fɔ cakɛda min ni k'a dɔn k'a fɔ o bɛ lamɛrikaw to a la n'o ye cabinet américain global firepower Kosɛbɛ. i k'a dɔn k'a fɔ ko olu kɔni u ye critère dɔw bɔ ka bin Ayiwa. min bɛ talikɛ k'a dɔn k'a fɔ ko n'i y'a ta k'a lajɛ critère 60 ɲɔgɔn ko i k'a dɔn k'a fɔ ko u ye baara kɛ ni o ye min bɛ talikɛ k'a dɔn k'a fɔ 145 points n'o ye kuru 445 Esike. i k'a dɔn k'a fɔ ni maa min sera k'o salo i k'a dɔn k'a fɔ ko baara in kɛra o hokumu kɔnɔ Ayiwa. min bɛ talikɛ k'a dɔn k'a fɔ ko n'i ye classement ta k'a lajɛ A gosi. espace CEDEAO kɔnɔna na jamana minnu k'a dɔn k'a fɔ ni olu bɛ CEDEAO farafinna a tilebinfɛ bolo kɔnɔ i k'a dɔn k'a fɔ ko Mali i k'a dɔn k'a fɔ surasi kunda i k'a dɔn k'a fɔ ko anw kɛra i k'a dɔn k'a fɔ militaire kunda O m'a i faamu. k'a dɔn k'a fɔ ko anw kɛra 4e puissance O m'a faamu. sabula i k'a dɔn k'a fɔ ko n'i y'a ta k'a lajɛ Nigeria i k'a dɔn k'a fɔ ko o bɛ jɔyɔrɔ fɔlɔ la Kosɛbɛ. min bɛ talikɛ i k'a dɔn k'a fɔ la Côte d'Ivoire la i k'a dɔn k'a fɔ deuxième place abada an b'u ɲɛ o deuxième place e m'a fɔ ko lamɛrikaw ka ONG de don wa Awɔ. an ka taa bɛɛ tɛ Europe ye wa aw bɛɛ ye maa ninnu ye alors u t'a fɛ k'an bila u t'a fɛ k'an bila O tɛ se o. parce que n'a fɔra ko an bɛ o position qualité la les gens vont avoir peur kosɛbɛ Ɔhɔn. an ka girin n'o ye bi bagabagali tɛ dɛ an ka girin n'o ye i ka dɔn k'a fɔ Seydou Konate Seydou ko di? a ko i ka dɔn k'a fɔ ko classement na Retard min bɛ bi yan. talikɛ Côte d'Ivoire la ko olu bɛ deuxième jɔyɔrɔ la min bɛ talikɛ i ka dɔn k'a fɔ Ghana la i ka dɔn k'a fɔ ko maa sabanan a kuma min bɛ talikɛ i ka dɔn k'a fɔ Mali la ko i ka dɔn k'a fɔ anw kɛra jɔyɔrɔ a 4nan ye i ka dɔn k'a fɔ ko n'i ye ninnu ta k'a lajɛ ko critère bolila fɛn min kan ko o bɛ talikɛ i ka dɔn k'a fɔ surasi cɛ yɛrɛ a caya i ka dɔn k'a fɔ ni o bɔra yen min bɛ talikɛ ka dɔn k'a fɔ moyen financier la n'o bɛ talikɛ ka dɔn k'a fɔ musaka minnu ni jamanaw bɛ sɔn k'a don u ka militaires dafɛ k'o ye critère filanan ye critère belebele sabanan ti dɔwɛrɛ dɛ k'o ye capacité logistique kɔ n'o bɛ talikɛ ka dɔn k'a fɔ kɛlɛkɛminɛnkow la O caman bɛ yan. min bɛ talikɛ ka dɔn k'a fɔ anw ka Mali la i ka dɔn k'a fɔ jɔyɔrɔ 4nan sabula i ka dɔn k'a fɔ ko nin san fila laban in kɔnɔ min bɛ talikɛ ka dɔn k'a fɔ Mali ka dɔn k'a fɔ capacité militaire ko a sɛbɛ a renforcera min bɛ talikɛ ka dɔn k'a fɔ ko n'i y'a ta k'a lajɛ san fila laban min kɔnɔna na i ka dɔn k'a fɔ ko Mali i ka dɔn k'a fɔ surasi kunda a ka ja i ka dɔn k'a fɔ musaka min bɛ don anw ka surasiw dafɛ a ka ja i ka dɔn k'a fɔ capacité logistique kɔnɔna na i ka dɔn k'a fɔ ko Mali ka dɔn k'a fɔ a b'i n'a fɔ san fila laban in na yɛlɛma sɛbɛ donna kow la sabula i ka dɔn k'a fɔ ko n'i ye anw ka jamana in ta k'a lajɛ n'o tɛmɛn'o na i k'a sɔrɔ i b'a sɔrɔ k'a fɔ ko hali min ye avion kelen ye k'o kun tɛ anw ka jamana in jɔ a la nka an bɛ waati min na komi bi n'i y'a ta k'a lajɛ min bɛ talikɛ i k'a dɔn k'a fɔ aéroport Bamako la i ka dɔn k'a fɔ ko o sɔsɔmɛ avion na wa a bɛɛ lajɛlen surasi avion min bɛ talikɛ i ka dɔn k'a fɔ Sévaré la ka taa se i ka dɔn k'a fɔ aéroport min ni o bɛ Gawo a ka ja ka taa bila i k'a dɔn k'a fɔ fɔ Tawudeni na aéroport fɛn o fɛn i k'a dɔn k'a fɔ ni a bɛ anw ka jamana in kɔnɔ k'a bɛɛ lajɛlen sɔsɔlen bɛ i k'a dɔn k'a fɔ pankuru na a ka ja i k'a dɔn k'a fɔ ka taa se radaru ma i k'a dɔn k'a fɔ ko nin san fila laban in na a wulikajɔ sɛbɛ kɛmɛ anw ka jamana a ɲɛmaw fɛ k'o de kɛra sababu ye min b'a to 4e place ko anw sera ka o sɔrɔ an tɛmɛn'o kan i ka dɔn k'a fɔ nin cabinet in jɔ a la ni o bɛ américains jɔ a la n'o ye k'a dɔn k'a fɔ cabinet américain global firepower ye olu ko i k'a dɔn k'a fɔ n'a y'a sɔrɔ k'a fɔ ko nin san fila laban in tɛ ko n'i kun ye nin baara in kɛ i b'a sɔrɔ ko Mali kun ti jɔyɔrɔ sɔrɔ koyi nka i ka dɔn k'a fɔ nin san fila laban in nɔ i k'a dɔn k'a fɔ ko Mali k'a dɔn k'a fɔ ko an ye belebeleba kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya i k'a dɔn k'a fɔ armée ko kunda o kuma i k'a dɔn k'a fɔ ko n'i ye Mali ta k'a lajɛ 4e puissance tɛmɛnen kɔfɛ i k'a dɔn k'a fɔ CEDEAO kɔnɔ ko n'i y'a ta k'a lajɛ min bɛ tali kɛ i k'a dɔn k'a fɔ jɔyɔrɔ 21 i k'a dɔn k'a fɔ farafinna ko an bɛ o sɔrɔ diɲɛ yɛrɛ bunakun kan ko 110e
position. On met 50 qu'on a là, bien pour nous reconnaître. On veut le connaître. Sur le plan mondial là, où un rang jana nada. Aïe, on met 50 de comme ça. 110e. France, France est ça on a. France est ici. Aïwa. Mi metalge cadre afo nunga classement kono. I cadre afo Nigeria, I cadre afo olukon be joro folota. Sabla cadre afo oteme ngoro kofe. Mi metalge cadre afo Côte d'Ivoire la joro flana olubina ula. Mi metalge cadre afo Ghana na joro sabana. Mali cadre afo joro ananina. Nigeria koni ya utaho laje. Mi metalge cadre afo joro folola olubo tasida kono. Cadre afo Afrique kono joro nani. Cadre afo Nigeria alebo soro. Mi metalge jien buna kunka joro bisaba ani worona. Cadre afo obe osoro. Nunga ONG uya yira kafo koni ya jien rebela jele tagalaje. Farafina cadre afo ki ba tagalaje iba soro kafo ko Egypte. Arme ko bolu kay cadre afo ko olu ye folo yo. Egypte. Awo farafina. O kuma cadre afo uka classement la. Cadre afo olu yere américain. Cadre afo ko olu ye première puissance mondiale. Auto tien. C'est là. Aïe. Non les premières puissances mondiales Poutine me bogodou là. Aïwa ou da c'est. Pourquoi probablement chino ko mi metalge cadre afo olu ko surasi chela. Puis cadre afo surasi 1,4 milliard de militaires. Tiens intanya ça. 1,4 milliard. Tiens intanya du sugune do. An armée ku me kisa ci an ka ci abu safna jira ne marfaw ya ka bo climat. Ko Russie. Ni o de l'Amérique mo bo sego ci ya. Russie. 850 000 soldats. Au bord de don. 850 000. Au bord de don. O ko luta 1,4 milliard. Irishiden be kelegela. O cheka jane. Go irishiden be kelegela. Ay mati de do ha gwe yere la. Woni I bangira irishi. Olu de ka cabinet barake. Ni bangira irishi la. Abu Safna jara mena mu vie. E ga dongul la mu nyebe de kele de la. Depuis dale me bom na ngone be bolo bo. Grip. Ni be irishi la. Awo. Depuis dale me bom na. Fa ni mami mi frato la o denguni kene. Go dengulu kene. Irishi. Alama bi lama kele la. Irishi go dengulu kene. Tela de be chikada. Almamu bi chenta yi. Ma o fina de kanani mamu blayon na de. Aywa. Tela de be da. Ay ni tela be ka daga ba. Denguni kene ngani kele almamu te. Ay sa idera ni nyonko no de be wole kana. Ino de be chenta. Na ye chenta. Abana. Kafe bi mi kele ka. Kafe mi kele ka. Abana. O bayira ka fo iglido no. Aywa. Iri su fe o de be. Nala sona. Bete kado ka fo nunga bara in kono. Ki kado ka fo America onye première puissance. Sable kado ka fo surasi milliard kele ani akunga ve. Ko bi soro olu fe. Risila kado ka fo joro flana jien buna kunga. Ko olu bo o soro sable kado ka fo surasi 850 000 soldats. Ko be soro olu fe. Ni metalge kado ka fo Chine la. Ay kado ka fo ko joro sabana olu bina ula. Sable kado ka fo ko 2 millions de soldats. Kado ka fo ko olu bina ula. Ni metalge kado ka fo Inde la. Kado ka fo ko olu fana joro nanina ko olu bina jofo uro la mi metalge kado fo nunga jabi ba yira ka fo ko niya taga laje farafina kado fo Mali ale bi joro nanina joro muwa ani kele kado fo sedawo kono kado fo joro nani jere buna kun ka joro keme ani tan ko ambe ula ka sabu ke kado fo sanfla labaina ni baramunu ni olu kara militaire kunda ko de kera sababe ni joro hagay Mali akasiga osoro pasifle anye mi mo nouvelle horizon kono sedu kunati ale kuti Nouvelle horizon ne yale la révélation kako dogole ku bangi kene kan abu munye baramine kalande no de be aja wara ko fo aja wara akumada de ako anga na l'école maliani anga na okono no okofora atangwa jamana kalanso abu atu okofwa kambe domina kom bi eko ante kojugu ane kojugu kono kono la wa sebani kala ko ako ni ya jitemine kalaje abu munye kibora munu no buga soro kabo munye la metru famla la abu ko bayira ka foko an sulila ko amata ma folo ko sabuga na akli bala ka foko munye an ga kalan ko abina sigi senga kibara munu no buga bo munye la ko metru famfe bu ko bayira ka amata ma folo sabani gala ko ako adugulente mashilla abeni gana sanda do bo abu an walla ko ni ko asiglendo asisamara kan o mat soro do re febe na ka foko mamunu be aka janno de la ko metru ye abu safna jira ko oluka impatience ko oba ala no be munyumbalia okufo wa nga jamana marabako fene oluka yeta ko
ko ka dogon kosɛbɛ jamana kalan ale yiriwali togoya o la sɛbɛnnikɛla ko a ko k'o kɛra sababu ye mun ye lakɔlimɛtiriw abu aw misew ko aw nana aw ka article mun n'o bɛ article 39 ko fɔ aw nana o laɲini mun kɛ hali n'o y'a sɔrɔ laɲini ko a ka ɲi kosɛbɛ k'a kɛra sababu ye ka jamana kɔni kalanko ko k'a bila gɛlɛya o kɔnɔ sɛbɛnnikɛla ko a ko an bɛ don min na ko bi jamana in kalanko bɛ cogo min na ni wulikajɔ ni cɛsiri ko o ma kɛ abu e ko jamana kalanko don na nataw la ko a ko tɛna kɛ wala daani ye wa sɛbɛnnikɛla ko a ko anw ka jamana sigida dɔw bɛ yen abu ko ni taara k'i bɛ taa sɔrɔ mun ye kilasi yɛrɛ o kɔnɔna la hali kalandenw min bɛ sigi ban mun kan ni ka kalan yɛrɛ k'a kɛ abu kilasi dɔw kɔnɔ ko o tɛ yen abu safinɛ jɛra ko kalanso bɛ anw ka jamana in kɔnɔ abu samiya ji kɔni ko n'o o surutula ka ban ko kalanso yɛrɛ kɔnɔna ko a ti kɛ kɔɔ ye wa abu safinɛ jɛra walasa i k'a tigɛ siga t'a la f'i bi kurun dɔ de ɲini k'i sɛlɛ o kɔnɔ ka sɔrɔ ka a tigɛ n'o jɔn tɛ jɔn ye nin sɛbɛn a Jawara de ko don Jawara ka kurun ɲini ka taa kilasi kɔnɔ k'a tigɛ kɛ Mali kɔnɔ yan kuru kɔnɔna kɛ ayiwa a bɛ se ka kɛ komi jamana in ka bon a lajɛ kɛ pour traverser à défaut d'être dans une pirogue ale y'a sɛbɛn minɛ o bɛ kɛ Mali kɔnɔ yan ka bali la dɛ a bɛ yan abu min ye a Jawara ye a y'a jira k'a fɔ ko min ye kalanso dɔw bɛ yen walasa i ka bɔ a kun na ka se a kun na siga t'a la i b'i sɛlɛ kurun de kɔnɔ n'i y'o jɛ i bɛ gabakurun de da n'o bɛ siman biriki kofɔ abu safinɛ jɛra ka sɔrɔ ka kun dɔɔni ko k'o sɔrɔ abu k'o ye gɛlɛya ye a ko an ka kalansow kɔnɔna la k'i bɛ na ye fɛnɛ k'a fɔ ko min ye a bâtiment dɔw jɔlen n'i y'a ye abu k'i b'a yɛrɛ k'a fɔ k'i tɛ taa k'a to abu ko n'o ko fɔra a bɛ kɛ n yɛrɛ radio a bɛ kɛ n yɛrɛ ye abu a ba ale kalansow ko fɔ a kalansow jɔlen don ka ɲɛ nka abu ko kuranko ko fɛnɛ kɛlen bɛ baara ye a kalanso ninnu caman kɔnɔna la mun ye kɛ yɛrɛ ye kalanso abu safinɛ jɛra k'i bɛ na ye k'a fɔ ko min ye qualité ko yɛrɛ ko o gɛlɛyaba ko o b'u kan abu safinɛ jɛra kɛ yɛrɛ kalanso o caman dayɛlɛlen don anw ka jamana o kɔnɔna la lakɔlimɛtiri minnu yɛrɛ fɛnɛ bɛ n'olu bɛ taa kuru k'o di abu safinɛ jɛra n'i y'a ye k'a fɔ ko kalanden ko ale bɛ kalan o ka sɔrɔ mun ye lakɔlimɛtiri yɛrɛ fɛnɛ bɛ fɛn dɔn ko a kɛ yɛrɛ caman bɛ yen a kɛ yɛrɛ kalanso caman bɛ yen ko lakɔlimɛtiri ko a tɛ fɛn dɔn abu jango ko lakɔliden ka fɛn dɔn sɛbɛnnikɛla n'o bɛ a Jawara ko fɔ a y'a jira k'a fɔ ko min ye kɛ yɛrɛ ye radio Jawara ala kɛ yɛrɛ kalanso ninnu ko olu caman bɛ yen mun ye favoritisme ye abu ko o de b'a kɔnɔ la ko kɛ yɛrɛ kalanso ninnu caman bɛ yen abu u bɛ wulikajɔ de kɛ ko maa kɔni ko o tɛ redoubler o kalanso ninnu na non mayi maa tɛ redoubler k'a daminɛ fɔlɔ la ka taa bila mun ye fo terminal a ye terminal mais o solution t'u bolo dɛ i bɛ suye mais ka daminɛ fɔlɔ la ka taa bila mun ye fo wɔɔrɔnan na kana fɛn yɛrɛ comme examen t'o furajɔ kana fɛn yɛrɛ dɔn u yɛrɛ b'o baaraw kɛ i bɛ taa dɔrɔn o maɲi jamana ma non o maɲi bloc t'a la dɛ tiɲɛ don dɛ mais tiɲɛ don kosɛbɛ a bɛ kɛ jamana in kɔnɔ abu sɛbɛnnikɛla ko a ko kɛlen bɛ gɛlɛya belebele ye an ka jamana o kɔnɔ a ko an ka jamana kɔnɔ kalanso dɔw fɛnɛ bɛ yen abu ko yen kɛlen bɛ bese ta yɔrɔ ni marifa ta yɔrɔ ye abu k'i bɛ na ye k'a fɔ délinquant kɔlen denw k'olu de bɛ taa kalan ka taa kɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko an kɔni bɛ don min na ko bi abu ne wuli ka jɔ k'o ma kɛ an ka sini ɲɛsigi ko a bɛ na kɛ cogo di ko o sira o fɛ ko jamana marabagaw u ka fɛɛrɛ ni dabali kɛ ka misijugu ta gere ma ko n'o tɛ Mali kalanko an bɛ don min na ko bi ko a tɛ fɛ ka kɛ mun ye pɔtikolonba jɛ ye wa a bɛ ɲini ka ko nafani filɛ nin ye an y'a sama ka bɔ la révélation ale kɔnɔna la sɛbɛnnikɛ b'a tɔgɔ de a Jawara i bonya o b'a la tabarikala abu safinɛ jɛra n'an bɔra yen mun ye ba jɛnɛ ye madame Kulibali an bɛna kunnafoni minnu o b'ale bolokɔrɔ ale b'o bɛɛ negemɔ an bɛ sɔrɔ k'an kɔ kɛ nakɔ kɔrɔnin ye ba jɛnɛ kɔri baasi t'i la denbaya ni denmisɛnninw kɔri baasi t'u la tu es en forme a gosi an ka taa teliya la BT n bɛ n bolo don a gosi n bɛ bɔ ni sɛbɛn min tɔgɔ ye ko indépendant ko di de o bari ale ni Emily Jara olu bolonɔ don ko di BT an ka taga Amdalaye AC 2000 la mun bɛ yen an ka brigade de recherche du commissariat min yen nɔ olu kɔni ye tɛgɛ ta k'a da maa dɔ kan minnu ka baara bɛnnen don maaw ka moto darakili ma fasirikɛ b'a ka fɔ la zoma kule
Oui, Zumba kule fasiri ke b'a ka fɔ la. Akudi. Juma tɛmɛnen n'o de ye janvier kalo tile 7 san 2023 kɔnɔ. Kosɛbɛ. An ka élément de brigade de recherche du commissariat de police n'o sigilen bɛ Amdalaye AC 2000 la. Kosɛbɛ. N'a commissaire divisionnaire ɲɛmaa ye Wasa Keita ye. Ba Wasa. Olu kɔni ye tɛgɛ ta k'a da maa dɔ kan minnu ka baara bɛnnen don maaw bolofɛnw n'u ka moto darakili ma. Moto so. Awɔ. Ni maa ko fɔlen kɔni bolo bɛ ta k'a da ka kuma min na. Awɔ. Maramafɛn yera kun n'a bɛ fɔ a ma pistolet automatique damoson kuma na n'a bɛ wele ko PA. Police national an ka ba police la ko olu kɔni tɛ sɛgɛn u tɛ sɛgɛn wulikajɔ ni cɛsiri la. I bɛna ye k'a fɔ k'ali semaine tɛmɛnen an ka commissariat bɛ militi logement na ka taa fara ɲamakɔrɔ commissariat kan fo ka taa se hippodrome ma o n'a ɲɔgɔnna caman olu kɔni ka wulikajɔ sɛbɛkɔrɔ bonyana dɔgɔkun tɛmɛnen walasa bɛn ani mɔgɔw bɛ se ka lafiya an'u bolofɛnw cogo min o de hokumu kɔnɔna na i bɛna ye k'a fɔ ko juma tɛmɛnen n'o de bɛ tali kɛ janvier kalo tile 7 kan maa fila kɔni tun bɛ moto sanfɛ n'u tun bɛ fɛ ka telimantigi dɔ ka moto darakeya la i bɛna ye k'a fɔ ko polisiw kɔni wulila k'u jɔ ka teliya bila sen ka joona walasa ka nin ko in bali o de kama i bɛna ye k'a fɔ ko u ye tɛgɛ ta k'a da ni maa kofɔlen ka kuma min na u y'a sɛnsɛn ka taga n'a ye communicatif tribunal la walasa ka taga ka sɛgɛsɛgɛli tɔw bila sen kan an ka sɛgɛsɛgɛli tɔw kɔni bɛ sen na ale ni ɲininiw kɔni olu bilalen don bolo kan walasa ni maa kofɔlen a tɔ kelen min bolila tɛgɛ bɛ se ka da o kan cogo min na fasiri filɛ n'an ye min bɔ indépendant kɔnɔ o bari ale ni Emile Jara olu bolona don BT i bonya o b'a la o bari ani Emile Jara jarakɛni bajɛnɛ foli o bɛ taa ni ka a sɛgɛrɛ Abu Safinɛ Jara an kɔni bɛ don min na an b'a fɔ bajɛnɛ ɲɛna ko félicitations baara ko a ɲɛna hali bi a k'a cɛsiri dɔɔni o tɛ tɔ to ko la kosɛbɛ dɔɔni abada dɔɔni siga t'a la a bɛ i bɛ nɔbɔ ko la ayi kosɛbɛ abana kosɛbɛ baara in bɛ ten Abu Safinɛ Jara bajɛnɛ an b'ale fo k'a mun ɲɛ an ka ba polisilakaw ka foli lase u bɛɛ lajɛlen ma u bɛ wuli ka jɔ ni cɛsiri mun na nin waati laban in na walasa mun ye maaninfinw Abu Safinɛ Jara anw bolola fɛnw a ka ja ka taa fara an yɛrɛ nin kan an ni bɛ se ka kisi cogo mun na Abu a wuli ka jɔ a dogolen tɛ maa la a filɛ ka commissaire mun tɔgɔ fɔ nin ye n'o bɛ ba Wasa Keita ko fɔ ba Wasa Keita Abu a bɛ wuli ka jɔ mun na AC 2000 kɔnɔ a dogolen tɛ maa la sanga nin waati bɛɛ lajɛlen na mun ye bingalikɛlaw ye Abu bolo da u kɔ dugujɛ ko 20 a dɔw bɛ yen n'u tulo donna ba Wasa tɔgɔ la Abu Safinɛ Jara hali u k'u kɛ kɔ kan o ka fisa ba Wasa ale tɛgɛ ka d'u kan an bɛ foli ta ni ka ɲɛsin ba Wasa kosɛbɛ ko ba Wasa jamu ba Wasa Keita Gawusu balimamuso ni Keita la ka don wa a bɛ fɛnkɛ min ka jugu nin ye kosɛbɛ Abu an bɛ bi kunnafoni an b'a bɛn nɛgɛma k'a da yan an y'o de fɔ kanubaa ni dɛmɛbaa bɛɛ lajɛlen ɲɛna siga t'a la mun ye sani mun ni a baara n'a bɛ ka kɛ mun ye Alizerikaw fɛ yen siga t'a la fara o bɛ sɛbɛkɔrɔ kariba la bi nɛgɛ 19 o waati Abu Safinɛ Jara an y'o de fɔ kanubaaw ɲɛna n'Ala kɔni ma baasi wɛrɛ kɛ wulikajɔ kɔni o bɛ sen na mun ye Nura TV Abu Safinɛ Jara ni ko bɛɛ lajɛlen n'o sigira sen kan Abu dɔgɔkun nata in kɔnɔna la kosɛbɛ dɔgɔkun nata in kɔnɔna la mun ye dula ye Abu Safinɛ Jara ko dula yɛrɛ ka a bamayɛlɛma mun ye bamanankan na o bɛ taa sigi Nura TV yɛrɛ o kɔnɔna la ja o fana o bɛ yiru la baaraw bɛ sen na baaraw bɛ sen na baaraw an tilala bɛɛ lajɛlen na ka ban nka mun ye a ɲɛmaya bɛ maa minnu bolo a tɔ tora dɔrɔn olu ka ko finaliser Abu Safinɛ Jara anw bɛ taa hali bi Abu Safinɛ Jara mun ye wele bɛ bila kanubaa ni dɛmɛbaa bɛɛ lajɛlen ma maa ma de bɛ fɛ ka mun ye an dɛmɛ baara in na i bɛ se ka wele k'o kɛ 76 33 43 03 mun ye jagokɛla minnu bɛ a ka ja fo ka taa fara mun ye entreprise batigiw kan i maa ma de bɛ fɛ k'i ka lakodɔn Abu mun ye sani kɛnɛ kan wele kɛ 76 33 43 03 n'o ka gɛlɛn ma i bɛ fɛɛrɛ dabali kɛ mun ye Musa Kane journaliste sportif don an ka Nura FM kɔnɔ ni ne Musa Kane ni y'ale ɲɔgɔn ye Abu kunnafoni o kunnafoni de bɛ sani kan a b'a bɛɛ lajɛlen bɛnnɛgɛmaw k'a lasi ma Abu an ka bi ta ye montant an ka da kosɛbɛ an bɛ bi ta ye ka montant ka da yan Gawusu Keita an b'i fɔ kosɛbɛ ko sabu k'an donni ka waati kɔnɔ kosɛbɛ an bɛ a kɛtoni kɛ i fɛ kumaso Mamadu Adama Mayiga Gafujɛma ka Madu i na ma foli o bɛ lasi ma an bɛ Mariko ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ fo Yakuba Gindo dɔgɔnɔ ka ambassadeur Yusufu Sogo ni waati na foli bɛ lase a fɛnɛ ma nɛgɛ kɛrɛfɛ o bɛ Gawusu Keita jata mani masa nɛgɛ kɛrɛfɛ o b'ale bolo bɔlɔlɔ sa mun ye Mamu Kamara Mɔden fila wɛrɛkaw burankɛ Burama Tarawele
micro rapu ale tigi do ame bura Traoré ame foli lasi ma madame Kulibali Bajine Dambele ame foli lasi fana ma ka fiyena ko di courage kuma bara ma fila do Abu Safinɛ Jara